Salam alaikum, en balma malé en bas foko barkada balma kena ou dengue do amara sila juré chercheur. Amanga émission d'amener. Voilà, donc quand il a fait aka émission aka partager nouvelle dumamba ou bé mais ay émission partagée pour kananga émission ka signaler. N'était à bla groupe WhatsApp ni groupe Facebook padena a partager nouvelle dumamba ou bé pour que anga uda au cloka. Balma way partager que a balma ke na udenga do amara sila je chercheur. Et abadon Mali flek ka ko bele ba de ke amana ndado o la anga titre la. Ou ka magazine mi men ko Global Fire Power est-ce ya famu America nga magazine a trop boto fle ngono ko Global Fire est-ce ya famu ou be a magazine me bo 100 abe armé ou ka classement ne ke au magazine Global Fire ni ka ko Mali kera 4e puissance 4e puissance CEDEAO konala. C'est une bonne dial ça attaque armée ka capacité do. Fembe aga armée boulot amena claque anda do la ay développement amena anda do la développement na ay vidéo à partager parce que djugu chama de soubena caché. Tianga ndendo la encore lendo re Mali kokora Mali ka armée la bena. C'est-à-dire mena révélation kawuye bi aw daga sunogo wallahi. Donc et au temelen wanga sujet flana un parti d'opposition moro qui a décidé que constitution bara ka ou se voilà ça veut dire que ou une constitution bara transition a koloshi amena do au développement fanala kada au kloka mais amoro be partager la fonga partager augmenter les kanga shérif ke fo chaque shérif tiami aidara kabako fura tigi ala sherifuke so kabako fura la fura munu na kaimpana padema tension diabète furudimi rendimi kodimi dien dongoro chaque tiami nga fura be ka miracle reke balmo chaque tiami nga fura crédibilité re de bala ala barkala dongoro mo de ba mwele ko fura me ka ulafia fura me ka nafase uma donc tiami nga numéro e 84 63 06 17 84 63 06 17 ni mago be tiami nga furala o temele nga nga kutubu na nga waliu na nga belebele sheku la sana kane belebele dale meseku ateta te mochi meni maliko ko ka be nyagabi a choroba be wuli ki jore kolo shibe choroba bolo kakao akilla tige malion ni ala sona wallahi francité do rosoro malila wa fente fanga soro la sana kane munana domina amado ko mo law M5 la ibe kaka fanga daga boranda la donc amel la sana kane fo o temelengo anga foli belebele be se Cheikh Sala fenema kanjalo dilikaw ka fierté ale re faye seku dawda kanjalo fo ya fo tubakura oluka muriya yinengalte ko law si ka damne Mohamed Abdoulaye Chadou ka se dili umununuma kana bla eski ya famu Sekou Sala nuna jigu matien Amadou Kanjalo fo yan fo dili donc aga foli o belebele bien o temelengo amanga partenaire flana fo médecine traditionnelle la no sinafoke aga je anga sinafoke kan lame salam alaikum amala sila basena to wala sina sise chena ne karamo wa shirado chena kono nim do menna ne sinafoke damsa ne santan ko epi parce que bana yɛrɛ ka juwara ɲinɛ yɛrɛ a juwara ɲinɛ yɛrɛ ne bɛ se kalo 3 kɛ suna tɛ da ɲɛ na di suna kuma tɛ ka dumuni kɛ ten n ka dumuni kɛ ma ca k'a sababu kɛ kɔnɔdimi ye nka ala y'a kɛ don min ne nana karamɔgɔ fɛ ka na fura ta kɔni alihamudulila ne bɛ suna ka fa bi ala yɛrɛ jati ala yɛrɛ barika la walahi ne kɔni bɛ sira k'a fɔ karamɔgɔ fura nkalon t'a la walahi nkalon foyi de t'a la walahi. Merci. Ok, ni mo sinafo ke fene ka fura ye est-ce qu'il y a famu no ye damsa
farafin yiri gɛrɛgɛrɛ a ka foli belebele bɛ yan o ye sinafɔkɛ ye donc ka Segu autorité morale ka o fo n'o ye Gise ka Segu jelikuntigi fo n'o ye Tijani Koyita ye ka Alimamu ba fo est-ce qu'il y'a faamu n'ale de y'a ye Mali bibliothèque ye an ka histoire bibliothèque Alimamu b'a fɔlen bɛ yan walahi ani médaille ka kan donc an bɛ don an ka sujet kɔnɔna la n balimaw a ye vidéo partager k'u ka magazine min bɛ yen ko magazine Global Fire Point k'o de filɛ nin ye ka Mali décorer o de filɛ nin ye ka Mali armée classée ko CEDEAO la ko Mali armée kɛra 4e puissance militaire est-ce que a bɛ ka kuma in faamu Américains ka magazine o de filɛ ka Mali classé est-ce qu'il y'a faamu ko Mali k'u y'a classé ka Mali bila minan kɔnɔ ko Mali kɛra 4e puissance militaire CEDEAO kɔnɔna la ko CEDEAO kɔnɔ ko Mali ye jamana 4nan de jamana min n'a ka armée ka girin a ka armée ye dangala ye kɛlɛkɛminɛnw b'a ka armée bolo cɛfarinw b'a ka armée bolo a ka armée a ka budget augmentelen don balimaw cɛ nin ye ko belebeleba de ye an ka kan ka min fo an ka kan ka min féliciter transition kɔnɔ a bɛ san 30 bɔ kabiri démocratie fanga nana Mali tile kelen ma deli ka classé nin classement in kɔnɔ 4e place la an bɛ wagati min kɔnɔna la ni classement n'i y'a ta k'a lajɛ salon an tun bɛ 6e na ɲinan an nana sɔrɔ 4e na a b'a kalama k'an ye progrès baden de kɛ wa ni progrès aw b'a dɔn k'a kɛra wagati min na ni progrès ninnu bɛɛ kɛra transition de kɔnɔna la Assimi Shogel Sadio Kamara u ka transition nalen i b'a ye k'a fɔ u ye nin politique in bɛɛ bila sur place transition de kɔnɔna la est-ce qu'il y a faamu n balimaw Global Fire Point a b'a basé nin kan ka da ni dalilu jumɛn ye balimaw n'i ye Mali ta k'a lajɛ bi Mali armée kɔnɔ on a plus de 30 hélicoptères de combat hélicoptère de combat min bɛ Mali bolo a ka ca hélicoptère de combat 30 ye drone min bɛ Mali bolo mɔgɔ t'a drone da dɔn les drones d'attaque u ye drone échantillon 2 de yira aw la drone minnu nana a ka ca n'o ye dɛ drone minnu n'a y'a ye télé la a ka ca 2 ye dɛ drone ninnu ka ca 2 ye a caman de b'an bolo o ye drone de combat ye drone de surveillance min b'an bolo n balimaw mɔgɔ si t'o da dɔn ni Mali armée yɛrɛ tɛ minnu servilen don minnu destinelen est-ce qu'il y'a faamu ka couverture aérienne assurée k'an ka renseignement ɲini ka juguw ɲini ka information ta k'a di an ka état major ma a ma ban dɛ est-ce qu'il y'a faamu blindé min ni Assimi ninnu ye blindé min san ka d'an ka armée ma a ka ca plus de 200 véhicules blindés blindé en carton tɛ dɛ nin tɛ blindé en caoutchouc ye nin tɛ blindé en carton ye ninnu ye équipement blindé yɛrɛw de ye ni mine n'a yɛlɛnna mine kan ni mine explosera i b'a ye k'a fɔ foyi tɛ équipage sɔrɔ équipage yɛrɛ t'a senti k'a fɔ ko mine yɛrɛ cira o véhicule blindé Assimi o mine de Mali ma a ka ca plus de 200 véhicules blindés aw capacité lajɛ o ye capacité min ye o véhicule blindé ninnu o nana sɔrɔ tuguni véhicule blindé baden fɛnɛ tun bɛ Mali bolo o nana dɔ fara dɔ kan dɔ tun b'an bolo mais dɔ de nana fara o kan dɔ tun b'an bolo dɔw tun tiɲɛnen don minɛn fɛn fɛn tiɲɛnen don irisiw y'an dɛmɛ ka minɛn bɛɛ dilan bi an bɛ wagati min kɔnɔna la Mali ka mission d'escorte tɛ yen Mali ka mission de patrouille tɛ yen bi an ka kɔrɔnfɛla la ko véhicule de blindé caman t'a la a dɔgɔyalen ye véhicule blindé 10 ɲɔgɔn cɛ n balimaw cɛ minɛnw bɛ yen dɛ o tɛmɛlen kɔ n balimaw an bɛna avion de chasse la ce qu'on l'appelle les avions supersoniques avion minnu n'u mankan ka bon n'u bruit ye o avion supersonique ninnu a b'a kalama Musa tile tɛmɛlen ani Modibo Keyita tile tɛmɛlen avion de chasse tun tɛ Mali bolo o kɔrɔ ye ni ko dɔ kɛra sisan Kidal ka avion décoller ka bɔ aéroport base Senouna ka se Kidal en 20 minutes en 30 minutes o avion tun tɛ Mali bolo a b'a dɔn avion ni hélicoptère u jɔdaw tɛ kelen avion de chasse ale ka teli de ale bɛ boli kilomètre min na hélicoptère tɛ se ka boli o kilométrage la est-ce qu'il y'a faamu en même temps i b'a ye k'a fɔ
L'hélicoptère est vulnérable. L'hélicoptère peut se soro. Est-ce qu'il y a femme? On peut se détruire du coup fait. Mais avion de chasse, minante du coup bolo kaba avion de chasse détruit. Minante terroriste bolo koube avion de chasse détruit. Ni terroriste ou yé avion de chasse détruit tient dongodo. A bla au kuna. Ko puissance doga jamfa bala. Est-ce qu'il y a un pays étranger doga jamfa bala? Sinon pour le moment, maintenant est-ce qu'il y a un avion de chasse détruit? Ate alanda fait dugu ali sous région na ate jamana chamambolo ame wakatimna à plus forte raison ko terroriste ou bien rebelle ko lubeto soro est-ce qu'il y a un avion attaqué donc même foyer avion de chasse même en bolo ambalmo avion de chasse kachare et albatros ou bien à vitesse est-ce qu'il y a à vitesse à Pepsegata à plus de 1000 km à l'heure. Plus de 1000 km à l'heure. Oui, albatrossier. Et on fait un tchadjougou de Bambulo. On fait un tchadjougou toro. On est Sukhoi 25. Sukhoi 25. Allez dans Robade, allez Warabade. Il va frapper bêta. Sukhoi 25 mais jamana munumbulo abe kontere. Il reçoit ka bijou de dos, ou ka technologie de dos, il reçoit ka fierté de dos bi. Sukhoi 25 mais quelle est la Ukraine? Est-ce qu'il y a famou? Il ne sait pas que Sukhoi 25 utilise quelle est la Ukraine qui a demain. Fin de du gouvernement bolo. Minte Sukhoi 25 ye. Mbalmao. Netena au trop fort. Mais en de la armée de l'air là. Est-ce qu'il y a famou? En de la vidéo doye. A vidéo là. Avion non nana. Kabe jigi verticalement. Avec jigi verticalement à Bobaraka. Ça fait la crotaneno. Avion kamani SU-25 kamante kele. Avion kamani Albatros kamante kele. Oye avion ye mi ma delika présenter ana. Wa o avion ne a ye chomna ne ba avion don datena fo. Sari datena trop fort. A avion ka telni SU-25 ye. A radar ka grini SU-25 ye. Wa o fena be Mali armée bolo. Ame wakati mna. Est-ce que vous voyez? Otemelengo ni atakala etuni. Mali, Mali beka laben do soro. Asimi beka laben wora yini Mali ye. Bolma na bora laben kalama. Quelle est banale quoi. La guerre est terminée, la guerre est terminée, la guerre est terminée. Ou beka fon laben anye. Aw maye Algérie strana. Algérie nyebe parce que minando be anamandi radar puissane mimbe parce que SAM S300 ani SAM S400 o be Algérie bolo a radar puissant a radar ka giri bon fɛn me fɛna a tɛ se ka na Algérie ɲina ma k'u ma bɔ a kalama k'u ma ye quoi k'u ma repérer u ka satellite kan quoi Algérie ye fɛn min repérer k'a bɛ ka jigin a bɛ Mali bolo o de ye fa wuli Algérie la o de ye Algérie la siran an bɛ wagati laban min na ni Algérie bi k'i kanto ko Mali ka dɔ bɔ minan san na Algérie de nana ko Mali ko asimi ko ala kama to ten ko minan san to ten ko i bɛ wari min don minan san na dɛ k'i ko o don est ce qu'il y a faamu ko ka accord d'Alger appliqué asimi sari Algérie siran na parce que a ɲɛ bɛ an bɛ ka taa rythme min na parce que Global Fire point a bɛ est ce qu'il y a faamu a bɛ nin classement kɛ wagati min na o y'a sɔrɔ donnew yɛlɛmana o wa sɔrɔ Mali bɛ ka labɛn dɔw kɛ an tɛna an da don a labɛn na peut-être Assimi b'a labɛn dɔw k'an ye surprise la 20 janvier la ni Global Fire point ni n'u kun ye o labɛn kun fara classement kan balimaw Mali kun bɛ sɔn k'i yɛrɛ sɔrɔ deuxième ya la ou bien première puissance ya même tiɲɛ tɛ n dɔgɔ o la France ma siran Mali ye nkalon kan dɛ France siranna Mali ɲɛ a ye fɛn de y'a ɲɛ la fɛn min y'a jatigɛ a ye fɛn de y'a ɲɛ la fɛn min y'a kamana gan a ye fɛn de y'a ɲɛ la fɛn min y'a jigi c'est à dire a jigila tigɛ a vie quoi ɔ u ye fɛn min y'u ɲɛ la dɛ Algérie fɛnɛ y'o fɛn cɛjugu kelen de ye a ɲɛ la o de la Algérie siranna parce que ne géopolitique ta k'a lajɛ i voisin ka marifa giriman sɔrɔ au même titre que toi i b'a géopolitique la a man di jamana si ye géopolitique la a ka di jamana bɛɛ e de ka bila bɛɛ sanfɛ i sigilen bɛ yɔrɔ min na pour que bɛɛ ka gulon e la e m'a ye
a cadeau loué parce que tuma bɛɛ ni anw ka kɛlɛ ko gɛlɛyara anw bɛ taa ko Algérie de kana i da don an ka kɛlɛ la parce que minɛn t'an bolo ni nin kɛra sisan Algérie tɛna dadon yɔrɔ sɔrɔ est ce que i y'a faamu Mali mankan na Algérie da tɛna don an ka mankan na tuguni Mali bɛ a ka pétrole bɔ ni Mali y'a ka pétrole bɔ n ko fɛnɛ ye moyen supplémentaire de ye tuguni Mali ka armement wɛrɛw san tuguni armement minnu ka giri i b'a ye dans 5 ans Mali bɛ tɛmɛ Algérie la puissance ya la Sahel kɔnɔna la Algérie tɛ fɛ Mali ka kɛ puissance ye Sahel kɔnɔ G5 Sahel créera l'Algérie n'a pas voulu participer au sein du G5 Sahel parce que Algérie tɛ fɛ Sahel mankan ka ban Algérie bɛ fɛ de kɛlɛ ka continuer Sahel kɔnɔ toujours ale kelen de ka kɛ maître ye a ka sanu bɔ cogo min ka d'a ye a ka pétrole bɔ cogo min ka d'a ye ni jamana min ko k'a b'a a ka yɛrɛma yɔrɔ sɔrɔ k'a bɛ lafiya sɔrɔ i b'a ye insécurité bɛ wuli o tigi kama donc tuma bɛɛ bɛ boli ka taa Algérie ko Algérie k'an kungo fɔ an kungo tɛ ban an ka kɛlɛ tɛ ban Algérie da b'a la on zena Algérie ko c'est-à-dire k'u siranna Assimi ɲɛ quoi o dabali banna la quoi ko ale t'a dɔn chef d'état africain bɛ se ka minɛn san ni sancogo la k'a di i ka sarasiw ma Algérie a ka nin minɛn ninnu sɔrɔ c'est-à-dire a ka ca c'est le fruit de plus de 10 15 ans 20 ans o baara Algérie ka 20 ans baara dɛ k'a ka armée labɛn en 2 ans Assimi bɛ ɲini ka ko la 2 ans anw bɛ ɲini ka kun Algérie ka 20 ans baara la tiɲɛ n balimaw kabakow kɛra koyi est-ce que y'a faamu kabakow kɛra koyi donc bi labɛn min bɛ Mali bolo n balimaw n'i ye labɛnw yɛrɛ comptabiliser Sadio Camara ye min fɔ k'u ye 1/3 de yira an na o kɔrɔ ye n'i ye minɛn ta sigiyɔrɔma 3 kelen de yira la an na tɔ 2 ninnu ma yira an na o tuma tɔ 2 ninnu n'i y'olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cɛ n balimaw kabako don koyi la kabako don kabako don kabako don n'an nana n'an bɔra yen an mana na la technologie des missiles balistiques bi n balimaw an bɛ se k'an disi gosi missile balistique bɛ Mali kɔnɔ missile minnu n'i b'i to i ka jamana la ka jamana wɛrɛ susu o missile bɛ an ka jamana kɔnɔ missile minnu n'i b'i to i ka dugumala la ka missile wuli a ka taa avion gosi ka bɔ baara la o missile bɛ Mali bolo bi an bɛ wagati min na o de la an ko français n ko hey français k'i kana tɛmɛ an ka sankolo la n'i tɛmɛna tuguni i ka avion an b'a yɛrɛ kɛ an b'i ka avion kɛ pièce détachée ka taa a pinɛkolo n'a nɛgɛkolo an bɛ taa di sugunikura mɔgɔw ma u k'a tigɛ k'a kɛ pièce détachée an ye kangari da français ye an kɛlen ka kangari da français ye o de ye français siran américains ka général dɔ bɛ yen u ka général min bɛ Africom kunna a tɔgɔ de bɔra an kɔnɔ a ko le Mali aurait récemment acquis des matériels de défense anti-aérien ni Mali y'o acquis jɔn di Mali ma Russie de y'a di Mali ma matériel de défense jumɛn Russie b'a di Mali ma Russie bɛ baara kɛ ni matériel de défense min ye n'a b'a feere a ka jamana partenaires ma o de ye u ka bouclier anti-missile SAM S300 SAM S400 ale radar puissant ne Mali bɛ se k'i sigi bi a radar fɛ ko min bɛ ka kɛ Algérie ka bɔ a kalama i n'a fɔ Algérie fɛnɛ ko min bɛ ka kɛ Mali la a bɛ bɔ a kalama n ko nin bɛɛ de ye Algérie siran aw t'a dɔn ko Algérie siranna u ma siran nkalon kan koyi u ye fɛn de ye fɛn min tiɲɛ la a bɛ mɔgɔ siran bɔ dɛ radar b'anw bolo an bɛ se k'a ye Algérie tun bɛ dɛmɛ min don est-ce que y'a faamu rebelle ma Algérie tun bɛ dɛmɛ min don mɔgɔ ninnu ma parce que Algérie ma jɛya u ma jɛya tuma bɛɛ otage libération ni négociation na i b'a sɔrɔ Algérie de sen b'a la bi an b'a tiɲɛ fɔ o de la Assimi a ye Algérie wele ka kangari da ye ko n'u ma sabali kuma min bɛ u da ko n'u y'a ɲɔgɔn wɛrɛ bɔ u da Mali ko k'a b'a ka relation tigɛ ni Algérie ye a bɛ jɛ Algérie kɔ a bɛ Algérie haramu ka bɔ a ka diɲɛnatigɛ la o de ye u siran u reculela o de senfɛ o de kɛra sababu ye i b'a ye k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ bi an bɛ wagati min na Algérie jɔrɔlen de bɛ maintenant Algérie France CEDEAO olu de bɛ fɛ coûte que coûte est-ce qu'il y'a faamu Mali ka armée bɛ ka monter en puissance min kɛ ko fo nɛgɛ jɔ
parce que ni major CEDEAO de ben aller glo Mali là est-ce qu'avec comment infamou CEDEAO de dans les jours à venir CEDEAO de ben glo Mali là c'est ça ni CEDEAO ka intervention mais que abni appuyer armée malienne ne kan on ni CEDEAO glo na Mali là sur le plan militaire balmo okora de ko asiminga politique CEDEAO ba ta ko dabada de la ni CEDEAO du ata asiminga politique dabada la o e France fana bolo to bolé CEDEAO ko la o e autant bolo to bolé CEDEAO ko la o e CEDEAO fana ni Russie sur ya to de nyokona mais ka analyse géopolitique minga o analyse inte wili est-ce qu'il y a femme donc CEDEAO ani France fuka asimi anéanti de ani fanga mi meka wili nous ma fanga intriga dili koro CEDEAO jamana bebe Burkina fara Assimi nga. Le Burkina a rejoint Assimi, la Guinée a rejoint Assimi. C'est-à-dire on ne sait pas, la Côte d'Ivoire, un jour, nous, Alassane Makolochi, la Côte d'Ivoire va rejoindre Assimi. Le Niger risque aussi de rejoindre Assimi. Le Tchad risque de rejoindre Assimi. Le Nigeria risque de rejoindre Assimi. Mais Alama Djangé CEDEAO be yereke ou bebe na Assimi nga politique na ga vision na. On nous nana ola ou ni Russie de be grenona donc il y avait trois bouts nous ka influencer les perdu don et maye secret ni ne we embalo chikata ko kata Burkina présent negen ka ki bolo bo Assimi bolo ka ki bolo bo Russie bolo ko CEDEAO be na chew ke ga demain mais il me semble que Burkina autorité ou a famu si jamais Burkina autorité ou a ke wallahi Burkina armée ka monter en puissance ou ba jo sera là sinon bi mina mimbe Burkina bolo terroriste kelel tere jamana tsaka be Burkina kambi Ibrahim Traoré sigile à 3 mois Burkina mina mi soro ni jamana o jamana korobo kibe bi Burkina kan ibena dogo Ibrahim Traoré makulonge mina ngola risiti demeti labla ko coup d'état ka kila ni risi bolo be nyogom bolo ibse ka foko fembe mangi bena ko fo mina ko fo armement ko esiya famu donc ni Russie be ñogon bolo ibe minan soro ibe armement soro awda akaw akilatke donc fami même Mali bolo a minan yere ma dadon ne quoi minan ma dadon wa minan tena sunu aka dadon wa ameka tayritum na dans 2 ans ame ko Algérie là dans 2 ans ame blasera au Benin donc on va continuer on va baraka on va transition demain autrement et on a sujet flana parti d'opposition mo kolu sembo constitution barala no cadre des partis politiques ou koku sembo constitution barala balmo on va transition demain mais on va tien fouire abaro ni oro la l'air est grave barabe gagna Assimi Mbolo sur le plan militaire. Mais sur le plan politique, Barata Kanyare, mais tiens de foyer. Sur le plan politique, fort du chemin, Minganga Keka Assimi entouré ka Baranya Bolo. Auquel les maîtres d'un qu'elle fait. Opposition partout de Beka Wile Bi. Kolum. Constitution Kura Mimenale. Koutou Yere Yakono ou Masson Ama. Bon. Fort du chemin du Mouro Diminendo. Mouro Be Kerefe Wallahi Assimi. Et gars service de renseignement blog enquête que billahi mo diminé force du chaimana au lieu de kanga constitution na barabana force du chaima au lieu de kanga campagne ka negedo mo la pour que référendum na constitution me se ka passer et maintenant le mo kera denkere fait au lieu mo représenter l'interconstitution yere barala ikanga ta bara min défend o tega sara ela mo wara de be ka sara wa mo dun shi ti se ka projet défend ni fort du chaimante ame janvier là ko référendum est mars nantarata avec un échec ama le 14 janvier la manifestation du 14 janvier à Borama mais on va mis fort dans les coulisses comme on va sera est-ce que jama bena boa ni mo va ça ko jorobe ka kola ko est-ce que jama na bo ko parce que ni jama ma bo ka avec mon loyer au problème est mouné parce que ni aye an autorité au besira jama kana bol jama boli la parce que olu ba don mo munu be jama labo jama dale me mo munu na jama ka confiance be mo munu ka on olu blale me krefe o olu se ka mobilisation du menga ko be jama labo o follow o phénomène kele
n'an taara o rythme na wallahi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ a ye n'an taara o rythme na ko constitution fana ka falen majɛ dɔw ma don a la fortifiement ye majɛ minnu demandé olu yɛrɛ ma don commission na ka pour que ka se ka o majɛ ninnu apporter k'olu ka tila ka taa o projet kelen défend ko projet ka tɛmɛ cɛ n balimaw a ma nɔgɔn dɛ bilahi a ma nɔgɔn a bɛɛ ni ala ni kira cɛ a kɛli bɛ gɛlɛya o de la pendant qu'il est temps Assimi don o don an bɛ kuma la Segu Tunkara bɛ kuma la activiste hɔrɔnw bɛ kuma la Yɛrɛwolo bɛ kuma la bɛɛ le cerveau bɛɛ bɛ ka fɛn dɔ dénoncer ko dɔ bɛ ka kɛ a tɛ ka ɲa a y'a corriger cɛ a y'a corriger armée bɛ ka baara min kɛ a kana sɔn baara in ka kɛ fu ye parce que an montera en puissance cogo o cogo ni politique baara ma ɲɛ an bolo an bɛ armée ka baara bɛɛ kɛ fu ye wallahi ni politique baara ma ɲɛ an bolo an bɛ armée ka baara bɛɛ kɛ fu ye ni ye force du changement bila kɛrɛfɛ jɔn bɛ taa Assimi ka vision défend mɔgɔ minnu bɛ ka bila ɲɛfɛ peuple dalen tɛ caman na peuple dalen bɛ mɔgɔ minnu na olu de bɛ se ka baara kɛ a kan'u kɛ kɔfɛfɛn ye a kana sɔn mɔgɔw bɛ ka dimi min kɛ a kana sɔn mɔgɔw ka dimi k'u bolo jigin wallahi bolo jigin bɛ ka kɛ mɔgɔw diminen don réunion kɛyɔrɔw la mɔgɔw diminen don fort du changement mɔgɔw diminen don a y'a lajɛ a ka dimi in contenu n'a ma dimi in contenu n'a ko a bɛ baara minnu kɛ sur le plan politique baara bɛna gɛlɛya o y'a sɔrɔ acteurs diminen don u découragés u jigi tigɛlen don cɛ a y'o kɔlɔsi wallahi n bɛ ka min fɔ a ye kuma ninnu ta sérieux la parce que ni ne kɛra ATT la mɔgɔw taara ATT nɛgɛ jama b'i kɔ don min na ATT mago sera jama ma ATT ma jama ye u y'o de kɛ IBK la a mago sera jama min ma mɔgɔ minnu ye IBK dɛmɛ IBK tilala ka kɛ olu ma jugu ye IBK min hakili t'u la o de la fanga binna an kana sɔn an ta in ka kɛ o ye wallahi n bɛ ka tiɲɛ de fɔ est-ce que i y'a faamu n bɛ ka tiɲɛ de fɔ donc Assimi a y'a lajɛ a ka nin yɔrɔ corriger wallahi n'a ma nin corriger n'a ko a bɛ projet fɛn fɛn kɛ bilahi a projet bɛ kɛ échec ye mɔgɔ minnu sɛgɛnna jama dalen bɛ minnu na n'a ko k'a b'olu écarter k'aw kelen bɛ ko kɛ aw kelen tɛ se mɔgɔ kelen tɛ se ko in mɔgɔ kelen tɛ se parti politique filɛ bi opposition mɔgɔ olu de bɛ ka monter en puissance sur le plan politique o bɛ ka monter en puissance parce que majorité min kan ka Assimi soutenir a jama fanba diminen don mɔgɔ baden bɛ k'i bolo jigin wa an tɛ jigin u la dɛ parce que u mɛnna u bɛ ka fanga kɔnɔ fanga n'u ka baara kɛ fanga tɛ k'a kɔ fili la donc an kɔni an bɛ kangari da mais n'u y'a mɛn problème t'a la n'u m'a mɛn fɛnɛ anw tɛ activiste ye k'an bɛ tugu Assimi kɔ k'a bɛɛ ka ɲi dɛ bilahi anw tɛ activiste ta ɲinina ye anw tɛ activiste escroc ye escroc ni tayina minnu n'u ko ko fɛn bɛɛ ka ɲi n'u donna transition soutenir la a ma mɛn u ko k'a bɛɛ ka ɲi u ye IBK don fili la o de la bilahi anw t'o ɲɔgɔn ye ni Assimi y'an ka kuma mɛn wallahi révolution in bɛ sauver révolution in jɔrɔ de bɛ mɔgɔ la ni mɔgɔ y'i da don dɔ i tɛ c'est-à-dire i tɛ se ka sunɔgɔ quoi i tɛ sunɔgɔ ka sababu kɛ i ɲɛ bɛ ko dɔw bɛ n'a ma kɛ dɔrɔn jamana bɛ danger kɔnɔ côté militaire ɲɛna ni côté politique ma ɲɛ cɛ an bɛ fukuna sa ne bɛ kuma bila est-ce que vous voyez